Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Ablaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoniw la situma bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn min kan fɛ a bɛla yɛlɛ minɛ ba masaramani ala kan ka bato kɛlɛ bɛla yɛlɛ minɛ bi juma o bɛnnen bɛ dasarasan kalo 10 octobre kalo bi o tile 11 ka bɛn 2024 sama farafinkalo bɛ n'o ye laseri fɔlɔ ye bi o tile 7 ye jate la san kalo 4 don hijira san 1446 san dugu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wularan ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na wulikɛjɔ kɛbaw Baɲangara marabolo kɔnɔ na ko kuna seni k'u ye wulikɛjɔ dɔ ta ni ka ɲɛsin ma k'o kɛra cogo dɔ la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la masinaba kɔfɛ ko nin waati laban in kɔnɔ na k'an ka jamana lakanabaw k'olu ye kɛra k'a fɔ wulikɛjɔ ba dɔw ni ka se k'o sigi sen kan masinaba kɔfɛ o kɛra sababu ye kunun ko saro sugu k'o sera ka jɔ k'o kɛra cogo dɔ la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min kɛra k'a fɔ fɛnw olu sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ da la dumuniw mun yɛrɛ de nana n'o ye maa caman bɛ minnu m'u ka sariya don ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa sɛbɛn an ka jamana kɔnɔ na min kɛra k'a fɔ wulikɛjɔ ye bi an ka jamana kɔnɔ na kansɛri kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ musow ka sinabon bana o baaraw fɛɛrɛ jumɛn kan ka se ka tigɛ ni ka se k'o kunbɛn an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara Alassane Balankana ni ka fa Ablaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lajɛ k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ a yirala k'a fɔ ko an ka jamana lakanabaw ko wulikɛjɔba dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kuntalen bɛ k'a fɔ k'o bɛna ɲɛsin ma walajugukɛbaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Tɔnbɔkutu marabolo la ka taa Gawo ale marabolo yɔrɔw la ko wulikɛjɔkɛbaw tun ye wulikɛjɔ dɔw ta n'o ye janjugu dɔw ye k'a fɔ k'u b'o ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma ko Mali lakanabaw ka mununu talo kɔnɔna na k'u sera ka o baara kɔni ka se ka fu siri o waleya dan na ka ɲɛsin walajugukɛba ninnu ma k'u ka minɛn caman sɛni tara ka ɲɛsin u ma an ka jamana lakanabaw fɛ ka tɛgɛ da camanba ka dɔw fana ka tila k'o caman bɛ ni ka se k'olu ka sara u ni na a yirala k'a fɔ ko nin wulikɛjɔ min kɛra u fɛ k'a wulikɛjɔ kɛra wulikɛjɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra ɲɛdɔn kɔnɔna na k'u tun b'a la ka wulikɛjɔ de ɲɛɲini ka labɛnbaw kɛ ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw an ka jamana lakanabaw k'u ka wulikɛjɔ fɛ k'u bɔra i ka dɔn k'a fɔ walajugukɛbaw ka waleya ninnu kalama ka tila ka fu siri u ka waleya dan na ka cɛnni caman ta ni ka ɲɛsin u ma maa caman ka fɔ la bi nin wulikɛjɔ minnu bɛ sen na n'an bɛɛ lajɛlen jɛra ni k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in a basigi n'a lafiya an da bon min kuma na su ni tile k'a bɛ sabati an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana ni k'a kolosuma n'an bɔra yen Baɲangarakaw fɛ a yɛrɛ ka fɔ ko wulikɛjɔ kɛbaw u bɛ k'u sɔn Baɲangara marabolo kɔnɔ na n'a hakili b'a la dɔgɔ furancɛ 2 sungɔ u ye gɛlɛ ta ni ka ɲɛsin ma o gɛlɛ min taara ka ɲɛsin ma a kɛra so ye maa caman bɛ yen sungɔkaw olu k'u ka minɛnw cɛ ni ka taa yɔrɔ wɛrɛ la o min kɛra maa tɔni minnu tun bɛ dugu la donsolaka dɔw tun bɛ olu tun bɛ dugu kan ni dugu tun b'olu ka kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na k'u taara ka t'u ɲɛsin olu ma o kɔni kɛra araba don u ye wulikɛjɔ ta ni ka ɲɛsin donsolaka ninnu ma ye olu donsolaka ninnu ka mugu ci kɔni k'a ganna ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye u ka tila ka wulikɛjɔ kɛ ni ka wele bila u tɔw ma ko renfort n'o ye minnu bɛna u kɔkɔrɔma don k'olu nana kana fara u ka sungɔkaw fɛ yen n'o kɛra sababu ye ka gɛlɛya in kɔni k'a jija kosɛbɛ donso minnu bɛ yen a ganna min kɛ olu yɛrɛ tila ka taa ni ka yɔrɔ to yen o kɔni kɛ sababu ka se ka don dugu kɔnɔna na tɔni yɛrɛ min bɛ yen ka se k'o bala yɛlɛ jeni yaasa ka nin bɛrɛtigɛ di an ma an balimakɛ ka bɔ yen yɔrɔ la ye n'ale y'an ka kunnafoni ale b'an bolo de ka nin waati la an balimakɛ e jɔn ka bɔ min ne tɔgɔ Jugali Jigiba ka bɔ Baɲangara Jugali Jigiba ye kunnafoni sɔrɔ ko arabado nɛgɛ kanɲɛ 18 waatiw la ko wulikɛjɔ kɛbaw k'u ye wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin sungɔ ma k'o kɛra sababu ye ni ka se ka mugujugu fili ka don sungɔ kɔnɔna na a k'o kɛra cogo di Monsieur Kulibali n b'aw fo mercredi 9 octobre 2024 an bɛ taa dans la région de Baɲangara commune de Dukanbɔ an bɛ dugu min ko Sɔngɔ u nana Sɔngɔ dugu jeni a ma mɛn kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ 2 semaines kan mun ye mercredi 9 octobre 2024 17 waati terroristes nana Sɔngɔ attaque kokura ala y'a kɛ Sɔngɔ kɔni dugu mɔgɔ caman wulila ka bɔ Sɔngɔ ka taa Baɲangara dɔw taara Bamakɔ an ka autodefense mun ye Usman denw ka élément dɔw fana kun bɛ a tɛ maa tan kan koyi terroristes nana attaque minnu kun bɛ yen u sera ka maa ninnu bunte u ka mɔgɔ dɔw sara o yɔrɔ bɛɛ o ye wele bila terroristes ka rapport caman de bɔra bɔgɔtigiw kan ka na ka attaque daminɛ 18 heures fo 20 heures marifa jugu an bɛ mun ye ko obi
u kun bɔ o bɛ sigi ka don sɔngɔ dugu kɔnɔ dugu yɔrɔ caman kɔni jɛnna kokura o tɛ dɛmɛ minnu kun bɛ yen u ka kisɛ dɔgɔyara olu fana bɛɛ lajɛlen bolila ka bɔ du kɔnɔ u bɔlen du kɔnɔ kɔni terroriste nana du kɔnɔ u y'a ye o téléphone tɛ yen mɔgɔ si tɛ yen donc o ye taa bila dugu yɔrɔ caman la an ka téléphone kɔni foyi ma maa si sɔrɔ o ye o bi caman fili dugu yɔrɔ caman kɔni jɛnna an bɛ mun fɔ o tɛ yen u ka dija ka o téléphone mun ye danna bɛ ka cɛdenw fara u yɛrɛ kan o yɔrɔ bɛ se ka lakara cogo min na terroriste u bɛɛ bɔgɔli du kɔnɔ o bɛ bɔ yen nɔ ka dugu attaquer cogo min ka d'u ye foyi tɛ bɔ Bangara ni bankan sira tɛ yen Bangara ni sifari o bɛ siratigɛ mɔgɔw la fana an bɛ mun fɔ transition mɔgɔ ye waati jan ka baara kɛ ni danna ambassade cɛdenw ye mun ye tulu bɛ ka cɛdenw ye. Ni tun ye Jukɛl Jigiba ni tun yeli ka ɲɛ ka bɔ Baɲankara marabolo kɔnɔ la kuma tɛ dɔ dɛ basibala min bɛ bi an bɛ dugawu kɛ yarabi la jamana in fɛn fɛn kolosuma ye Ala ka sabati n'an bɔra ye hali bi masina ba kɔfɛ waleyajugu kɛbaaw o kɔni ye wunya da ye ne ka cɛni caman ta ne ka ɲɛsin aw ma ye ko nin waati na ji kɔni do de don ba fila ni ɲɔgɔn cɛ masina ba kɔfɛ ni sanba kɔfɛ baji ni sanji donnen ɲɔgɔn na ko a kɔni kɛlen bɛ yɔrɔ caman ye bi munumunu yɛrɛ o gɛlɛyalen bɛ waleyajugu kɛbaa ninnu ma maa caman ka fɔ la yɔrɔ caman bɛ yen bi k'u kun dɛsɛlen bɛ ka bɔ ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko ji kɛlen bɛ k'u bali yɔrɔw de la wa fɛn min bɛ n'o ye masinaba kɔfɛ ye a yɛrɛ ka fɔ an ka lakanabaaw olu kɔni nin waati laban in na k'olu taara i ka dɔn ka fɔ sarukaw fɛ yen ka taa i ka dɔn ka fɔ bisimila minɛ ye k'olu to larawuli baaraw la kunnafoni na ko arabado karasi kunungo alamsaba k'u ye kungo dadaw ni ka se ka minnu zaliw kɛ ye kunnafoni na k'u ye waleyajugu kɛbaaw ko ka dankariw la yɔrɔ dɔw la o sen fɛ sigidalamaw kɔni hakili bɛ ka sigi dɔɔni dɔɔni fo kɛra so ye kunungo ye alamisa ye o ye saro sugu ye ko saro sugu kɔni ko maaw sera ka n'a la dɔɔni dɔɔni o min kɛra sigidalama dɔ yɛrɛ ka fɔ ne nin tora ye surasulakaw ye nani min kɛ ta n'a kɛra k'u daga ye basigi kɔni k'olu bɛ sɔn ka fɔ k'u bɛ da u kan nka u sirannen bɛ fɛn min na ni u nana n'u ye waati kɛ n'olu taara ko gɛlɛya kɔni ko a bɛ ka tila ka kɛ kura bɛ fara kuraba kura kan min y'an ka kunnafoni ɲinina ye ka bɔ masina marabolo kɔnɔna na ale b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna yɛrɛ ɲɛfɔ an ye i tɔgɔ ni jamu ni e jɔn ka bɔ mini. Ne tɔgɔ ye Segu Tarawele ka bɔ Kemasina ni caman bɛ dɔn LB la fɔ min ye Kemasina TV n y'o ɲɛmaa ye. Segu Tarawele an ye kunnafoni sɔrɔ ko an ka jamana lakanabaaw k'u dagalen bɛ nin waati la masinaba kɔfɛ sarukaw fɛ yen ko wulikajɔw bɛ ka kɛ maraw kɔnɔ la masinaba kɔfɛla bilama a lakana bɛ cogo di. An bɛ Ala fo bi ni kunun tɛ kelen kosɛbɛ an tun bɛ wele bila mun na o de ye k'a fɔ min ye lakana kɛbagaw ye olu kɔni ka se ka na mara in kɔnɔna na cogoya mun na o tun y'an ka laɲini belebeleba ye donc alhamdulillah an bɛ donni minɛ ye ko bi lakana kɛbagaw dɔw sera ka sira sɔrɔ olu bɛ saro an bɛ donni minɛ ye ko bi wa wulikajɔw fana bɛ senna u fɛ yalasa jugulamaw ka se ka olu kɔni kɛlɛ cogoya min na u ka wulikajɔ kɔni kɛra sababuba ye fiɲɛbɔda dɔɔni kɔni sɔrɔla nka hali sisan gɛlɛyaw dɔ fana kɔni bɛ yen nka an da b'a la k'a fɔ wulikajɔ min bɛ senna u bolo ne nin tora sen kan an bɛ se k'a fɔ n ko ba fila ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ yen nɔ belebeleba bɛ bɔ a la an bɛ se k'a fɔ n ko mun ye basigi taamasere fɔlɔfɔlɔ ye n'i ye Berta jateminɛ Berta ale tun bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ dugu caman tun bɛ yen olu tun bɛ embargo kɔnɔna na embargo sigilen bɛ olu kan halisa dugu dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu ka lama ka gɛlɛn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛn la dɔgɔkɔrɔkaw fɛ yen nɔ nka fɔ min ye Bertakaw fiɲɛbɔdani kɔni sɔrɔla olu ye sabula ka d'a kan wulikajɔ minnu kɛra o kɛra sababu ye fɔ min ye saro sugu yɛrɛ ye ale kɔni ka se ka jɔ kunun alamisa donya na saro sugu ale alamisa ye sugu caman bɛ yen sugu kun tɛ se ka jɔ maaw kun tɛ se ka na sugu la k'a sababu kɛ lakanabaliya ye nka kunun na alamisa saro sugu kɔni ale sera ka jɔ o ye taamasere ɲuman ye. ko lakanabaaw taalen o yɔrɔ la ye k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ u ni waleyajugu kɛbaaw k'u sɔrɔ k'u koro ka gɛlɛya ta ka ɲɛ suma yɔrɔ dɔw la aw kunnafoni b'aw bolo ye wa. kosɛbɛ fɔ min y'an ka lakana kɛbaaw ye u selen mara in kɔnɔna na u ye wulikajɔ dɔw kɛ o kɔni kɛra sababu ye fɔ min ye babanci wale tigilama dɔw ye dangakari o la saro marabolo la ani ka taa sayi marabolo yan fan fɛ o mun yɛrɛ kɛra kunun alamisa ka taa se fɔ min ye kuna siniko araba ma o wulikajɔ kɛra o tile fila kɔnɔna na nka an b'a jira k'a fɔ hali sisan gɛlɛyaw kɔni ma ban nka wulikajɔ min bɛ senna an ka lakana kɛbaaw fɛ ne nin ko kɔni tora senna an bɛ se k'a fɔ n ko alhamdulillah. mara ninnu kɔnɔna na ye surasiw nanen de ye nin ye wa walima surasiw u bɛ na ka segin de kɛ. o de kamanagan bi an yɛrɛ la sabula ka d'a kan a bɛ waati jan bɔ sarasiw bɛ na an ka mara in kɔnɔ u bɛ taa an y'o de laɲini kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen n'u kɔni nana u k'a lajɛ u ka to an ka mara in kɔnɔna na badabada ka wulikajɔ kɛ sabula ka d'a kan an ka mara in kɔnɔna na lakanabaliya a ye fanga sɔrɔ kosɛbɛ n'a kɛra ko lakana kɛbagaw bɛ na dɔrɔn k'u kɔ don tuguni i b'a ye k'a fɔ
gɛlɛya dɔ de bi fara a kan o kuma u nalen filɛ namuna ni an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u kɔni k'a lajɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na lakana kɛbaa minnu bɛ anw fɛ yan n'u ma dɔ fara u kan maa minnu nana anw fɛ yan u kɔni kana sɔn olu kɔni k'u kɔ don mara in na nin waati in na sarasiw ka nali kɔni na mara in kɔnɔna na o kɔni bɛ se ka sababu ye ka na ni basigi dɔɔni mɛ fɔ min ye sumako ta fanfɛla kɔni an bɛ se k'a fɔ ko a tɛna yɛlɛmaba don na sabula ka d'a kan samiyɛ o ma ka dugu caman na dugu caman bɛ yen olu ma se ka sɛnɛ kɛ o yɔrɔ de la an bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'a lajɛ ni lakana sera ka na fɔ min ye da dimini fanfɛla fana ye wulikajɔ ka ko la fo ka taa se kɛnɛya fanfɛla fana ma ka d'a kan dɔgɔtɔrɔso caman kun datugura ni mara in kɔnɔna na kɛnɛya tigilamaw caman kun ye yɔrɔ bila ka sababu kɛ lakanabaliya ye ni lakana kɔsegira u k'a lajɛ u ka se ka kɛnɛya tigilamaw fo ka taa se da diminiw ma olu kɔni ka se ka di sigidalamaw ma cogoya min na yalasa degun bɛ yen ni a bɛ mara in kan dɔ bɛ se ka bɔ a la cogoya min na mun jɔrɔ bɛ anw yɛrɛ kɔnɔna o de ye n'a sɔrɔ o bɛna to ni mara in kɔnɔna na sabula ka d'a kan n'u y'u kɔ don mara in na dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ se ka na u nɔ na tuguni o la ka ɲini u ka to mara in kɔnɔna na yalasa lafiya kɔni bɛ se ka na an ka mara kɔnɔna na cogoya min na nin wagati in fana na komi ye baji ye ɲinɛ ji kɔni sɛbɛkɔrɔ donna o kɛra sababu ye ji yɛlɛnna ka na fo saro da kɔrɔ saro dugu komini dugu bɛ n'an b'a fɔ o ma ko kungojan ji nana fo kungojan da kɔrɔ donc o b'a jira k'a fɔ baji sɛbɛkɔrɔ donna ka na bakɔfɛla yan fan fɛ a kɛmɛ sababu ye dugu dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ ji kɛmɛ kuru datugu donc o fana kɛmɛ ka gɛlɛyaba don fɔ min ye kungokɔnɔmaw ka wuli ka jɔ la nin wagati in kɔni na fɔ min an ka lakana kɛbaw ye an dan b'a la k'a fɔ ni wulikajɔ bonyana ko caman na sigi sen kan sabula ka d'a kan ji kɛmɛ sababu ye ka gɛlɛyaba don maa ninnu ka taa ni ka segin la an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ ka d'a kan ji ka tiɲɛni fana bonyana kosɛbɛ Masinɛ mara la ɲinɛ san kɔnɔ hali n'a sɔrɔ wulikajɔw fana bi sen na pour que ka se ka dɛmɛ don ji ye tiɲɛni don maa ninnu fɛ yen nɔ k'a ɲini hali sisan kɔfilɛ ka kɛ ji kɛmɛ ka tiɲɛni don maa ninnu fana fɛ yen nɔ. ni tun ye Seku Tarawele ni bɛɛ lajɛlen kama LB Masina TV o nɛɛma don kɛrɛnkɛrɛnnenya Masinakaw fɛ yen an ka kunnafoni ɲinina a fɔra cogo min na basigibala min bɛ bi ni lakanabaw taara yen nɔ an bɛ dugawu kɛ u bɛ wulikajɔ minnu na yarabi ala ka wolo sababa la walajugu kɛbaa minnu bɛ n'u bɛ ka dankari maaw la ka maaw bali sɛnɛ na ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ka maaw bali lamalama na olu ka baaraw ka se ka fu suru ka waleya dan an bɛ dugawu kɛ an ka lakanabagaw ka wulikajɔ yarabi ala ka se d'u ma jamana in ka kolosuma n'an bɔra ye anw ka jamana kɔnɔna na dun ka fa o tɛ lasabati ni suma minnu tɛ bi sumaw kɔni gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ sumaw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ye sɔngɔnna bi dɔw ka fɔ la kabini u yɛrɛ ye jamana in kɔnɔ na k'u ma deli ka suma ye ka sɔngɔ ye nin ɲɔgɔn de gɛlɛya la maliden dɔw b'u hakila de malo ni ɲɔ yɛrɛ ka taa se kaba ma bi ko n'i y'a jateminɛ k'u sɔngɔ dɔw a sɔngɔ ɲɔgɔnna wɛrɛ o farala ka fɔ ka tila ka taa tɛmɛ o kan tuguni maa dɔ b'u hakila da u ko senfɛ bi an ka maliden dɔw lamɛn. sɔ gɛlɛyara dɛ sɔ kilo 220 an m'a ye ba ni ɲinan tɛ malo kilo ko 130 fɔlɔ an tun b'a san 80 70 60 yɛrɛ mɛ sisan ko 130 sɔ ko 220 o fɔlɔ ma tun tɛmɛ 70 60 kɛmɛ tun ye a cayalen mɛ sisan ko 220 fɔlɔ ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ de. Boloko ka gɛlɛn surtout yɛrɛ sɔ yɛrɛ sera ma sɔ tɛ se ka san parce que waati dɔ la ne tun b'a fɔ ko sɔ bɛ 200 la maintenant sisan ko 240 tiɲɛ yɛrɛ la kɔni an yɛrɛ fantan ɲini ka nin fɛn ninnu yɛrɛ dunni dabila surtout malo yɛrɛ fana kunu yɛrɛ ala ma mɛn kunu yɛrɛ an ye malo 50 san 6000 o de c'est dépassé sisan d'habitude an b'a san 4000 ni 500 5000 mais kana kɛ 6000 kɔni la la an kɔni an bɛ sɔn ka brasi kaba la marqué o fana ka gɛlɛn mais je pense que an bɛ sɔn ka tugu o la ni jamana faama kɔni sera ka ɲɛ ye baloko in kɔnɔ surtout balo min bɛ sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan o da man kan tɛ ka gɛlɛn ka se niveau la. Nin bɛ minɛnw yɛrɛ gɛlɛya o ye minɛn manke e yɛrɛ b'a kalama ni waati ninnu na jamana bɛ situation min na a ka gɛlɛn dɔɔni sɛnɛw kɛyɔrɔw d'abord caman tɛ ka lasɔrɔ i n'a fɔ an b'a fɛ cogo min na sɛnɛ ma labɔli kɛ ka sababu kɛ an ka jamana yɛrɛ lahala ye an dafɛ dugu ninnu fana minnu fana b'an dɛmɛ a la gɛlɛya b'olu fana kan n'a fɔra tuma bɛɛ taa baga sɛnɛkɛyɔrɔw la ka sɛnɛfɛnw tiɲɛ ɲɔnɔ de ye malo basi ye ɲɔnɔ kɔfɛ sɛnɛ bɛ kɛ o dafɛ duguw la n'a fɔ ko ɲɔnɔ ka mali bɛ servir a tɛ se ka kɛ quoi ba mali la nɔ sɔ basi ba ye dɔgɔnɔw de fɛ yen bilenman bɛ bɔ yen jɛman fana bɛ bɔ yen nɔ de o fana m'u yɛrɛ sɔrɔ ɲina sɛnɛ bɛ kɛ fan caman na dugukɛnɛ fana b'an dɛmɛ sɔko la si ma se ka sɛnɛ kɛ ɲina i n'a fɔ san tɔw k'a sababu kɛ sɛnɛ tɛ ka kɛ a ɲɛ yɛrɛ ma n'o dun kɛra dɔrɔn fura foyi t'a la gɛlɛya de bɛ na. malo sɔ fɛnɛ gɛlɛyalen don sa parce que ɲɔkuraw bantɔla don kɔrɔlenw ma se fɔlɔ o de kama malo fɛnɛ gɛlɛyalen don kun mina ɲɔkɔrɔ taara wakɔrɔni kɔ la parce que samiya bɛ san ɲɔkɔrɔw bɛ ka ban kuraw ma daminɛ fɔlɔ malo kilo a mana gɛlɛya cogo o cogo a tɛ tɛmɛ 90 kan bɛn bi malo kilo yɛlɛla fo 110 na malo wusu yɛrɛ ale bɛ fo 120 na sa hali gamiyaga fɛnɛ yɛlɛlen don sa fo 120 na sɔ o taara fo 220 na k'a sɔrɔ sɔ prix mana gɛlɛya
kɛra cogo cogo a tɛ tɛmɛ 130 ni tun ye maliden dɔw kan ye kɛrɛnnen na sumaw sɔngɔ a bilama bɛ yɔrɔ min na maa caman bɛ minnu b'u ka hakilila da ko sen fɛ ka fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan sumaw sɔngɔ kɔni an bɛ don min na ko bi ka ni nafolo hakɛ in sɔrɔ gɛlɛyaba de don nka fɛn bɛɛ n'i y'a sɔrɔ ni maa bɛ se k'o fara kan an ka jamana kɔnɔ na nin tɛ ka dɔn k'a fɔ balana koba ye k'o sababu kɛ suma bɛ sɛnɛ yɔrɔ minnu na n'o dɔw ye malo sɛnɛ yɔrɔw ye n'o dɔw ye ɲɔ sɛnɛ yɔrɔw ye marifatigiw taara ka taa maaw bali ka suma sɛnɛ o kɛra sababu ye suma fanba bɛ bɔ yɔrɔ minnu na ka se ka maaw dɛsɛ ni ka suma sɛnɛ ni suma ma sɛnɛ fɛn o fɛn n'a ka ca de an b'a lɔn k'a fɔ a bɛ maaw labɔ o bɛ kɛ sababu ye min ko n b'a fɛ ka gɛlɛya min ko n t'a fɛ ka gɛlɛya a b'a sɔrɔ nɔgɔya la nka marifatigiw ye maa caman bali sɛnɛ n'an ka jamana fan caman fɛ o de kɛra sababu ye ni ka se ka gɛlɛyaba min bɛ yen n'o bɛ sumako la bi ka se ka a sigi sen an ka jamana kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ gɛlɛya min nana n'a ye yarabi ala ka na ni nɔgɔya ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ b'an kun bɔ a kan n'an bɔra ye alifaki an ka jamana kɔnɔ ale tun ye ka dɔn k'a fɔ kojugukɛlaw kɛlen kɔfɛ ne ka gɛrɛse sɔrɔ jamana kɔrɔbaya fɛ 2012 waatiw la ale tun ye ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya ale de tun bɛ gɛlɛyaw ni k'u waleya n'o ye u ka sariya yɛrɛ ka se k'a waleya maaw kan kaburu kari minnu kɛra an bala k'a fɔ n'o kɛra ka dɔn ka tɔnbɔkutu na o kaburu kari minnu kari n'olu kɛra an ka jamana kɔnɔ ka maaba kaburu ni ka dankari olu la ka yɔrɔbaw ni ka se k'olu kɔni k'olu filonkolon ci ale kɔni tun minɛna ale minɛna ni k'a kɛ kasɔrɔladen ye ka taa diɲɛsɛlani ka kiri buloba ka taa hukumu kɔnɔna na k'a to ye kiriw seba yɛrɛ k'a fɔ k'a kan ka miliyari 1 ani kɔ diɲɛsɛlani kɔnɔna na o de kan ka kɛ ka fɛn min n'o bɛ sara ka se ka kaburu dɔ ninnu cɛni minnu kɛra ka se k'o dɔw ne ka se k'olu sigi sen kan kulu min sigilen b'o ko kama UNESCO tɔgɔ la olu b'a la ka baara in ka sigi sen kan wa ko nafolo minnu fɔra ko baaraw bɛ ka sigi sen kan yɔrɔba minnu bɛ yen n'olu karila k'olu b'a la ka dilan dɔgɔ fura in kɔnɔna na UNESCO ka jabaw o hukumu kɔnɔna na ale ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidaw ɲɛkɔrɔ Modibo Bagayogo baara in bɛ kimɛ jumɛn de la a y'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. ko dɔ de kɛra diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ Tɔnbɔkutu an ka yɔrɔ sahamabaw donc mayɔrɔbaw yɔrɔ dawulamabaw n'a bɛ f'o ma ko mausolew donc dantɛmɛ wale tigilama dɔw tun y'olu kari u tiɲɛ baarakɛda dɔ bɛ yen diɲɛ kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko CPI Cour pénale internationale donc olu ni Mali gouvernement ani UNESCO ni partenaire wɛrɛw u farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu ye wale in kɛ u ɲangi donc o ɲangini senfɛ sisan mɔgɔ min kɛra sababu ye ka wale jugu in kɛ n'o ye Ahmad Alfaki Almadi ye ale ɲagina san 9 kaso ani ka wari sara euro wari $2 ani kunkanfɛn o hukumu kɔnɔna la jɛkulu caman sara n'o ye jɛkulu 4 pour que ka mɔgɔ minnu bin kɛra mɔgɔ minnu kan n'o ye communauté internationale n'o ye diɲɛ bɛɛ mɔgɔ ye ani malidenw ani tɔnbɔkutukaw yɛrɛ ka olu ɲɛji cɛ donc ɲɛji cɛ in kɔnɔna la baara 18 de bɛ yen juge n'o ye cour pénale internationale juge ye donc olu ye o yamaruya di fɔn ma a bɛ fɔ ma ko fɔn au profit des victimes u ko o lawaleya pour que ka mɔgɔ minnu bin kɛra mɔgɔ minnu kan k'u ɲɛji cɛ o fɛn ninnu na o baara kɔnɔna la organisation saba bɛ yen UNESCO b'o la CIDEAL Sefograd donc olu ni fɔn au profit des victimes olu bɛ jɛ ka baara kɛ pour que ka baara ninnu lawaleya bibi in na an y'aw wele parce que an bɔra Tɔnbɔkutu ani Tɔnbɔkutu dugudenw an ye ɲɔgɔn ye ani famaw n'o ye gouvernorat ani mairie ye n'o ye ɲɔgɔn ye ani jamana yɛrɛ ka ministre so cakɛda so n'o ye ministère de la culture ani ministère des affaires étrangères an n'olu fana sara ɲɔgɔn fɛ pour que ka taa baara kunfɔlɔ minnu banna ka t'o di Tɔnbɔkutukaw ma o ye baara kunfɔlɔ ye donc baara kunfɔlɔ minnu banna o ye kaburu dɔ b'o la kaburu dɔ 2 n'a bɛ fɔ ma ko clôture des cimetières o 2 o banna pepe o dira a bɛ fɔ mun ma fana ko mausolée n'o ye mɔgɔba kaburu ye donc o kelen b'a la n'o ye Mohamed Arawani donc o kaburu donc o fana o jɔra k'o di o somɔgɔw ma. ni tun ye Modibo Bagayogo ni tun y'ale kan ye wulikajɔ minnu b'u fɛ sen na min kɛra o cɛnni minnu kɛra n'i y'a sɔrɔ diɲɛsɛlani kɔnɔ n'a baaraw bɛ ka bila sen kan an b'a lɔn k'a fɔ u ye baara minnu kɛ ka se k'olu ɲɛfɔ an bɛ dugawu kɛ n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ min kɛra nin ko sen fɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi a ɲɔgɔnna wulikajɔw ma ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye cancer kɛrɛnkɛrɛnnena musow ka sinanbɔbana fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ o la ani bi fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn de bɛ n'o kan ka sigi sen kan ni ka se k'o baaraw bolo k'an ka jamana kɔnɔ na o ye ka dɔn k'a fɔ kulu in n'olu faralen bɛ sen kan o ko kama min y'a ko ɲɛma ye Fayilakaw furumuso Kajatu Kante ale kuma min fɔ u filɛ. o muso ye cancer tɛ bana ye tuguni k'i b'a fɔ ko n'a y'i sɔrɔ k'i bɛ sa de cancer t'o ye cancer bɛ furakɛ ka ban Mali kɔnɔ yan ne ye cancer kɛ siɲɛ 2 ne y'a furakɛli bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ ne ma taa kɔnɔ yan donc n'a y'i minɛ i ka n'i yɛrɛ kɛ kɛrɛfɛden ye parce que cancer tɛ bana ye k'a bɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ fɛn tɛ donc ka n'i yɛrɛ kɛ kɛrɛfɛden ye bana ye jurumu kafari de seulement an ka wuli a fɛ joona ale bana y'o de i bɛ wuli ale fɛ joona de an ka taa an fari sɛgɛsɛgɛ an bɛ sɛgɛsɛgɛli tuma de la bibi n'a bɛ kɛ fu de CSRF bɛɛ la CSCOM bɛɛ la dɔgɔtɔrɔsoba bɛɛ la i bɛ taa kɛ dɔrɔmɛ 1 t'a sara.
ambaloden ka foni tu fayla ka furmuso kajatu kantini tu ale kanye halibi hukumu kelen gonana Seydou Diallo ale re ɲɛfɔli ka ko kunga an ka lamɛn. Sin ye jumɛn a sin ninnu ka ca ni i tora ka kuru ye sin na a mana kɛ kuru sugu sugu ye normalement i kan ka taa a lajɛ de n'a sɔrɔ kuru nin ye kuru juguman ou bien ni cancer donc dɔwɛrɛ fɛnɛ bɛ yen i sin ninnu ale bɛ se ka ale bɛ se ka don a kɔnɔna la n'an b'a fɔ ma rétraction du mamillon donc o fɛnɛ bɛ se ka kɛ a taamasiyɛn dɔ ye ale prévention bɛ dépend ni sera dɔgɔtɔrɔso la joona de donc n'a taara fo ɲɛfɛ i ka sɔrɔ ka se dɔgɔtɔrɔso la prévention man ɲi mais ni kuru natɔla la jona ka boli ka se dɔgɔtɔrɔso la n'a donna joona kɛmɛ sira la 80 bɛ kɛnɛya. Ni tun ye Seydou Diallo ye kɛnɛya tigilamɔgɔ y'ale ye a maa dɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni kansɛri n'a y'ale yɛrɛ sɔrɔ Fatumata Sisoko ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye bana in lakodɔn dalen de sunɔgɔ la n wulila dɔrɔn n ye n bolo maga n sin na mɔgɔ m'a fɔ n ɲɛna n sin man dimi n balila ka wuli de ka n sin lajɛ dɔrɔn n y'a ye kuru bɛ n sin na ne ye gɛlɛya caman sɔrɔ parce que ale ka dan furakɛli ma mais n bɛ barika da ala ye alhamdulilayi parce que médecin sans frontière mɔgɔ olu y'an dɛmɛ o de ye ne ka furakɛli yɛrɛ nɔgɔya mais tɔw ta ma nɔgɔ parce que n'i ko k'i ta nɔgɔyara ni tɔw ta ma nɔgɔya i bɛ fu de fɔ ne kɔni bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma. Ne tun ye Fatumata Sisoko kan ye u y'a fɔ cogo min na bana in yarabi ala k'an kisi a ma an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye jɛkuluba dɔ kɛrɛn n'olu ka fara ɲɔgɔn tɛ dɔ ye ka wulikajɔw kɛ furakɛli yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya anw ka jamana kɔnɔ na cogo min na n'o tɛ dɔ ye ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn kɛ ka ɲɛsin kulu wɛrɛ ma anw ka jamana kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa an b'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na ni ka se ka don la fantan fara faama kan o baaraw bɛ se ka yakubaya cogo min na prévalent kɛrɛnkɛrɛnnenya ka fara AES olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kulu in ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Amadu Jajɛ Sangare la ale ye kuma min fɔ o filɛ. Karate mɔgɔ minnu bolo kɛn yɛrɛw ye comment est-ce que olu fana bɛ se ka bénéficier ni assurance protection maladie assurance n'u banana u ka se ka furakɛ cogo min na n'u taara retraite la u bɛ se ka retraite kɛ cogo min na n'i ye an ka système lajɛ minnu bɛ sara sɔrɔ olu dɔrɔn de bɛ bénéficier ni fɛn ye alors que bɛɛ bɛ baara kɛ n'i bɛ fitinin sɔrɔ i bɛ se k'i yɛrɛ tanga bana ma i bɛ se k'i yɛrɛ tanga ni salaire t'i bolo tuma min na donc o baara an b'o o baara de kɛ AFC mɔgɔw nana u y'a lajɛ ko vraiment ni projet ɲuman de don donc u ka an dɛmɛ pour que an ka se ka kɔgɔ an b'a fɛ ka nin bɛɛ kɛ digitalisation malidenw bɛɛ b'a la hali n'i bɛ Kidal i bɛ se ka don a la hali ni i ye fantan ye an bɛ se k'i dɛmɛ i ka bɔ fantanya la pour que ka se ka i fana ka dɔ di parce que fɛn mun bɛ fɔ appartenance ye sentiment d'appartenance a b'o de développer il faut que maliyɛn bɛɛ ka dɔn a ye maliyɛn ye an b'a fɛ k'an développer a yɛrɛ ye. An baloden ka fɔ ni tun ye Amadu Jajɛ Sangare prévalent kɛrɛnkɛrɛnnenya ka fara AES olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o y'i ka dɔn ka fɔ wulikajɔ in kunba ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛya anw bɛ se ka surunya maaw la cogo min na maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ an b'o la ani minnu t'a la an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka don a la jamana den bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ o furakɛli hukumu kɔnɔna na o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ o hakilila in yarabi ala k'a yakubaya n'an bɔra ye projet ba min bɛ yen n'a wele ko Grand Bamako n'o ye Bamakɔ ka fara mara yɔrɔ wɛrɛw kan minnu ka Bamakɔ n'a lamini olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu u ye lajɛrɛ dɔ kɛ tile 2 lajɛrɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ Bamakɔ n'a lamini ɲɛta bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o ye fara ɲɔgɔn ye sababu ye min y'a ko ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Ousmane Sola fara ɲɔgɔn in kɔnɔna na tile 2 lajɛrɛ in kɔnɔ ale ye kuma min fɔ o filɛ. Laɲini minnu kɛra a yirala k'a fɔ baara de kan ka kɛ walasa ka service technique dɔw dilan mun bɛ se ka Grand Bamako dɛmɛ a ka baara la ni service technique ma sigi sen kan joona a baara bɛna kɛ a bɛ segin kɔ. Laɲini tɔw ye mun fana ye an y'a yir'u la k'a fɔ n'an man jija a bɛ komi baignoire de don talan fila de b'a la technicien bɛ fan dɔ ta politiciens bɛ fan dɔ ta ni technicien ka fanga bonyana olu ka tali fanga bonyana a kɔnɔfɛn a bɛ sɔn ka bɔn dɛ donc fo bɛɛ de k'a ta ɲɔgɔn fɛ donc o ye laɲini min yɛrɛ kolo girimanba o de ye k'a fɔ politiciens fana k'u bolo don ko in na. Ni tun ye Ousmane Soni tun y'ale kan ye kulu ɲɛma a kɛnɛ kan Bamakɔ mairie tɔgɔ la délégation sociale min bɛ bi o ɲɛma ale ka mɔgɔbɔ tun bɛ kɛnɛ kan Sirima Sako ale yɛrɛ kuma min fɔ nin kɛnɛ in kan o filɛ. Gɛlɛya min bɛ yɛlɛma ka fɔ kelen kelen kan o de bɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kan gɛlɛya minnu b'an kan n'i y'a fanba lajɛ a fɔlɔ ye ɲamacɛ ko ye a filanan o ye fɛn min ye yelen ko ni fɛnw ye a sabanan o ye bolimafɛn ko ye a naaninan o ye denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na ka se ka fantanya kɛlɛ an ka dugu kɔnɔna la donc hakili jagabɔw de kɛra san 25 san 30 fo san 40 an bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ cogo jumɛn na dugukolo kan ka labɛn cogo di minnu ye kalanso yɔrɔw ye minnu ye dɔgɔtɔrɔso yɔrɔw ye minnu ye forow ye minnu ye mobili bolisiraw ye olu bɛ se ka basigi cogo min na pour que ka se k'o baaraw kɛ ka taa o hakilina kɔnɔna la.
an balonan ka fɔ ni tun ye Siriman Sako ni tun ale kan ye Bamakɔ mairie-ba délégation spéciale ɲɛma tɔgɔ la kuma tɛ dɔwɛrɛ bi u ye faraɲɔgɔn minnu kɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn ɲɛta sabatili ka ɲɛ sanga jamana ma an bɛ dugawu kɛ ala ka hakilila ni k'a bila o hukumu kɔnɔna na n'an bɔra ye du dɛmɛdenw dɔw ko baarakɛlaw an ka jamana kɔnɔna na baarakɛlaw jɔnw de don ani minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛna baara la a dɔw bɛna mun de kama baarakɛla kunbabaw dutigi dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ baarakɛlaw ka se ka kunbabaw ta n'o ye baarakɛla kɔrɔbaw ani fitininw ni ɲɔgɔn cɛ danfara ye mun de ye baarakɛlaw yɛrɛ ye jumɛn ye ka taa se baarakɛla dɔw olu yɛrɛ bɛna baara la mun ni mun de kama an ka maliden dɔw lamɛn. N bɛ baarakɛla fitininw bila ka na baara kɛ duguba kɔnɔna na baara ɲuman tɛ quoi parce que denmisɛnnin fitinin de don an b'a dɔw ye a dɔw bɛ san 11 a dɔw tɛ tɛmɛ san 13 kan denmisɛnninw de don n'i y'u ye yɛrɛ i b'a dɔn ko denmisɛnninw yɛrɛ de don donc baara bɛ baara la u tɛ se k'a kɛ quoi baara dɔw bɛ yen ça dépend u bɛ taa bɛn ni sokɔnɔna minnu ye fɛnɛ parce que baara dɔw bɛ yen a ko fanga tɛ s'a kɔrɔ hali dɔɔni donc a ma danga wari ɲini ye tiɲɛ mais a bɛ kɛ i n'a fɔ exploitation d'enfant ye quoi. Fitinin filɛ nin ye kɛ ka di k'i jogo don o la joona et puis fɛnɛ o bɛ sira i ɲɛ u bɛ ka baara kɛ a kɛcogo la a b'i bonya fɛnɛ kumaba min dɔw jamanen don dɛ surtout téléphone ko in na u bɛ tile téléphone de da la e b'u bila ci o ci la ka bɔ kɛnɛma i bɛ segin ka na sɔrɔ a ma ɲɛnabɔ. Dɔw fanga bɛ se dɔw fanga tɛ se dɔw yɛrɛ u bɛ hinɛ u la ne yɛrɛ sɛr a ye baarakɛla dɔ don école la. Ne bɛ san 13 de la ne nana Bamakɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ne bɛ deminɛ de la a deminɛ ka di ma gɛlɛya foyi y'a la fɔlɔ ni nana yan alasa n bɛ se ka dɔ sɔrɔ k'o ci n somɔgɔw ma a ka di n ye ka to n somɔgɔw kɔrɔ mais gɛlɛya dɔɔni de b'a to ne b'u kan sinon ɲɛnafin yɛrɛ bɛ ɲini. Ni tun ye du dɛmɛden dɔw kan ye ka taa se dutigi dɔw an'u bɛna baara kɛ maa minnu bolo kuma tɛ dɔ bi gɛlɛya o de b'a kɛ sanko n'a fɔra n'an farala ɲɔgɔn kan san kɔnɔna na walima fɛn tɛ so a dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ somɔgɔw b'u labila u ka se ka taa dɔɔni ɲini ka na dɔ fara kɛtaw kan sanko a musomanin denmisɛnnin caman bɛ yen olu bɛ bɔ so de ka na baara kɛ ka se ka taa fɛn di so nka fɛn ɲini o man jugu dɛ a kɛ ne bɔra so n'i nana i kana fili yɛrɛ ma dɛ e k'a dɔn i bɛna dɔrɔmɛ fila min ɲini wa caman u ka kɔɲɔminɛnw bɛ tila labɛn de ye u bɛna musakani minnu kɛ ka taa somɔgɔw dɛmɛ ka baw dɛmɛ minɛnko la sanko ni kɔɲɔ sera u bɛ se ka k'u yɛrɛ ye cogo min na o y'a caman kunba ye nka fɛn min fana fɔ dɔw bɛ yen n'olu ye baarakɛla ninnu tabaw ye a b'olu dɔw kɔnɔ k'u bɔra sanfɛ ka cun u ka hakɛ foyi tɛ tɔgɔtɔ o kɔfɛ u bɛ bugɔ u bɛ nɛni u bɛ folonkondo wa dɔw bɛ i b'a sɔrɔ hali u ka baarakɛ wari yɛrɛ ka se k'o di o ye gɛlɛyaba ye ne ba e ka miiri k'a fɔ den min b'i bolo dɛ o ka di ye cogo min na nin fana ye dɔ den ten a dɔn k'a ma bɔ sanfɛ ka cun a nana de a bɛ k'e dɛmɛ baara la ni min tɛ se ka kɛ fɛ don min na walima a tɛ se ka min kɛ kana fɔ k'o bɛɛ kɛ a ka ɲi ka se ka fɛn o fɛn kɛ e k'a bilasira k'a dɔn k'i ta don k'a dɔn k'i yɛrɛ den don ne ye den dɛ muso dɔ den don aw bɛɛ lajɛlen dama ka kɛnw na n'o sabatira dusukun na an b'a dɔn k'a fɔ a caman bɛ yen olu minɛ ko bɛ ɲɛ i bɛ taa du dɔw kɔnɔ na f'i sigilen f'i yɛrɛ sɔn bɛ ja walima i sigilen dɔw hinɛ b'i minɛ u bɛ patrɔni minnu bolo u b'a kɛ komi i n'a fɔ fali bɛ lafiya ka tɛmɛ dɔw ta kan o ye gɛlɛyaba ye wa i b'a dɔn o dɔw kɔfɛ u b'o bɛɛ kɛ u ka saraw tɛ sɔrɔ walima n'u taa kumaw sera ka ban u bɛ taa baara dɔw sigi sen kan min b'a to u tɛ taa fiyewu walima k'u ka wariw u ye baara minnu k'u fɛ ka tila ka a ka sarako ka gɛlɛyaba don na nin ye gɛlɛyaba ye ka fɛn min fɔ n'i ye nin baaraw sigi sen kan ko se b'i ye bi a caman bɛ i ka dɔn k'a fɔ e bɛ tila ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a la dɛ o de kama an ka fɛn caman bɛ yen an b'a fɔ ko gɛlɛya dɔw y'an sɔrɔ walima fɛn dɔw bɛ yen ko an t'a dɔn nin kɛra cogo di k'a sɔrɔ n'an y'an kɔfilɛ an ye fɛn min kɛ an b'a dɔn an ka dɔn k'u bɔra so ka n'an sɔrɔ yen wa u bɛ taa de nin taa kumaw sera an ka sabali an k'u bila ka taa e ye dɔ kɛ gwadomuso ye n'i yɛrɛ bɛ taa kɛ dɔ ka gwadomuso de ye ala k'o hakilila ɲuman dan kelen na bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye ka wula k'a fɔ min ye fara ɲɔgɔn dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ka jamana kɔnɔ na o tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sanfɛ kalansow o ni minisiriso k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fara ɲɔgɔn kɛ min ye bana ye bana minnu bɛ yen bi n'o ye sumaya yɛrɛ sango bi n'i ye jateminɛ duguba kɔnɔnaw la a bɛ fɔ ko fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ ka sumaya kɔni ka kɛlɛ nka san o san sumaya bɛ ka juguya ka taa fɛ mun de kan ka kɛ se ka fu siri o dan na a kɛnɛ kan an ka minisiriso min ka baara ɲɛsin kɛnɛya ni bunadamadenya yɛrɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ma o ka mɔgɔbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan Antɔma Abdulayi Gindo ale ye kuma min fɔ fara ɲɔgɔn in sen fɛ u filɛ. U bɛ baara kɛ an fɛ yan depuis san 2015 banabaw mana kun bɔ tuma o tuma u bɛna k'a lajɛ u bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli min kɛ o de hukumu kɔnɔna la u nana ye an b'a fɔ mun ma ko projet ou bien grand tour appel à candidature do donc u bɛ weleweleda kɛ weleweleda in kɛlen olu y'u ka document labɛn k'a don
document ye ala y'a kɛ k'a ɲana a retenu na donc financement sɔrɔla san 5 kɔnɔ a financement in bɛ mun kan c'est pour que ka se k'a dɔn aw bɛ ka palu kɛlɛ depuis san joli an bɛ se k'a fɔ depuis 1940 an bɛ siɲɛ ta la san palu in kɛlɛli la mais hali bi palu tɛ ka ban mun de bɛ k'an bali a ka se ka ban donc sɛgɛsɛgɛli bɛna k'o kɔnɔna la san 5 k'a dɔn an kan ka mun de fara an ka cɛsiri kan n'i y'a lajɛ kɛnɛya dan tɛ dɔgɔtɔrɔya dɔrɔn ye furaw bɛ yen dɔgɔtɔrɔw bɛ yen mais hali bi bana tɛ ka ban donc il faut que an ka faamu fɛn wɛrɛ bɛ yen mun kan ka fara kan yali jamanadenw kan ka mun kɛ palu kɔnɔna la jamanadenw kan ka mun kɛ k'u yɛrɛ tanga jamanadenw kan ka mun kɛ pour que ka se ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ u ka baara la a fɛn bɛɛ t'an bolo n'i y'a lajɛ san o san an b'a fɔ min ma ko campagne CPS an b'a kɛ a bɛ kɛ région na a bɛ kɛ togodaw la mais Bamako sen t'a la donc ninnu dun ka ja nana yira k'a fɔ Bamako yɛrɛ palu bɛ ɲini ka na juguya n tɛna fɔ k'a fɔ a ka jugu ka tɛmɛ yɔrɔ tɔw kan pour que ka se ka décision ta k'i kun ɲɛsin o ma anw ye ministère de la santé anw bɛ décision politique de ta an bɛ programme dɔw de élaborer an ka programme tɛna se ka ɲɛsin o ma parce que fɔlɔ la yira la k'a fɔ ko duguba kɔnɔna la fɛn tɛ mais a nana ye sisan k'a fɔ ko fɛn bɛ yen mais o fɛn bɛ kunbɛn cogo di tant que données t'an bolo tant que information t'an bolo tant que preuve tɛ yen i tɛ se ka kɛlɛ kɛ. ni tun ye Abdoulaye Gindo ministre so tɔgɔ la ni tun y'ale ka ɲɛ kɛnɛ in kan kuma tɛ yɔrɔ ni sanfɛ kalanso min bɛ yen ni yɛrɛ na an ka jamana kɔnɔ o ye sanfɛ kalansoba ye n'u ka baara bɛ ɲinini yɛrɛ ko fɔ olu ka hukumu kɔnɔna na kuma tɛ dɔ dɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na bi ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ ni ka se ka kɛnɛya kɔni ka segin so o y'a kunbaya bɛ dugawu kɛ ala ka tila ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye ka se ka kunnafoni dilaw k'olu bila kalan hukumu kɔnɔna na o baara dɔ bɔra ka sigi sen an ka jamana kɔnɔna na o kalan in tɛ dɔ ye dɛ kunnafoni dilaw jɛkulu bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen ka wulikajɔw kɛ ka kunnafoni dilaw ni kɛ u kalan sango waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na jamana ninnu kɔnɔna na ji bɛ ka kasara minnu san ka jamana kɔnɔna na fu bɛ se ka sɔrɔ waleyaw dan na cogo min na kunnafoni dilaw ka cɛsiri ma u kan ka maaw lafaamuya mun de la u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na kunnafoni yɛrɛ ka se ka a lakika k'a bila sen kan ni ka se k'a ɲini ni ka se k'a di o kɛra faraɲɔgɔn in sababu ye a ko ɲɛma dɔ n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Mamudu Sidibe la faraɲɔgɔn kun ye fɛn jumɛn ale b'o ɲɛfɔ an k'a lamɛn. N'i y'a ta k'a lajɛ changement climatique filɛ nin ye c'est quelque chose a bɛ k'an bɛɛ de toucher sisan a kɔlɔlɔ b'an bɛɛ kan n'i ye Bamako yɛrɛ ta k'a lajɛ bi tile filanin na jiba minnu nana an bɛ se k'a fɔ o bɛɛ ye changement climatique effet ye dérèglement an b'a fɔ min ma ko dérèglement bon o hukumu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ko homme de média mɔgɔw n'o ye aw ka mɔgɔw ye olu ye kulu ye minnu bɛ se ka jɔyɔrɔ caman fa a ko la n'o ye ka taga sensibilisation côté éducation côté ka mɔgɔw ladɔnniya changement climatique kɔlɔlɔ la ani hali u b'a fɔ mun ma ka comportement ɲumanw ta par rapport aux effets de ce changement climatique ni tile fila in kɔnɔ an ye programme kɛ pour que ka journalistes former par rapport exemple kelen la sisan nɔ sensibilisation comment faire la sensibilisation wa session wɛrɛw bɛ yen nɔ fɛnɛ mun na journalistes bɛna outils kɛ à travers exercices de travaux de groupe pour que ka lawaleya comment traiter les informations liées au changement climatique. Bon, en Haminako, on est ça, journalistes une formation bénéficier, ou d'abord avec des compétences renforcées. En même temps, on va continuer à relayer au travers auprès d'autres journalistes. Nous Maseganabi, comme Ambi Jama Machan. Donc, aux collègues, voilà mon bé, pour information passée, ou envoyer mon Kalambi. Ok, voilà, mon chamanga la konya effet climatique ou kololola ni comment ka autre. Ni tu es Mamudu Sidibe ni tu ale kanye jɛkulu bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen ka wulikajɔw kɛ ka kunnafoni dilaw ni kɛ u kalan sango waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na jamana ninnu kɔnɔna na ji bɛ ka kasara minnu san ka jamana kɔnɔna na fu bɛ se ka sɔrɔ waleyaw dan na cogo min na kunnafoni dilaw ka cɛsiri ma u kan ka maaw lafaamuya mun de la o ye fara ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala kɛnɛya tilaw ni k'u yakubaya n'an bɔra ye min ye courant bi min ye ka dɔn an ka compteurs fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ kuranko yɛrɛ la sango ni jiko bɛ sen na ka se ka wulikajɔw kɛ compteurs kɛrɛnnen na gɛlɛyaw kana se k'u sɔrɔ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ kuran yɛrɛ nin waati ninnu na min ye jɛkuluba n'u ka baara ɲɛsinbɛ kuranko yɛrɛ ale yakuyali ma o ɲɛma dɔ n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Garaba Jalo la ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. N'i y'a jateminɛ ji bɛ ka caya nin waati in na ji bɛ ka don mɔgɔw kan alors que sariya la ni ji bɛ don i kan fɛn fɔlɔ min kan ka kɛ i bɛna sɔrɔ i ka compteur disjoncteur de kan ka sauter donc disjoncteur sauteli sirilen don sariya dɔw de la parce que ne nana disjoncteur ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ disjoncteur b'an bolo u fangaw tɛ kelen ye bon disjoncteur fanga sirilen don sotigi ka mago de la besoin b'a bolo a bɛ disjoncteur ɲini min bɛ se o de kɔrɔ donc i b'a sɔrɔ a kɛra fili 2 ye o a kɛra fili 4 ye o a bɛɛ bɛ choisi a bɛɛ bɛ ta selon le besoin du client a client mago bɛ
courant hakɛya min na o disjoncteur hakɛ de bɛ d'a ma mais o société bɛ disjoncteur minnu sigi an fɛ i bɛna sɔrɔ disjoncteur ninnu u ka baara ye baara dama damaw de ye soit ni doni bonyana compteur ma a bɛ sauter ou bien ni compteur ye courant dɔ bila ka tɛmɛ ni o tɛ segin ka na a bɛ sauter ou bien ni adamaden dɔw magala adamaden farisogo ni courant mana don ɲɔgɔn na disjoncteur bɛ sauter maintenant ni o baara saba tɛ kɛ disjoncteur fɛ ça veut dire que problème dɔ de bɛ yen donc o problème sotigi tɛ se k'o ɲɛnabɔ technicien de bɛ ɲini min bɛ se k'o ɲɛnabɔ donc filanan ye mun ye ni san mɛna sisan ni disjoncteur bɛ sauter u yɛrɛ ma n'i taara ka taa kala n'a bɛ sauter tuguni a bɛ ɲini fɛ i kana a diyagoya i b'a to yen ka technicien dɔ wele o technicien kana lajɛ mun de bɛ kɛ disjoncteur bila sauter la parce que n'i y'a insister kojugu soit i bɛ disjoncteur yɛrɛ tiɲɛ ou bien a bɛ kɔlɔlɔ yɛrɛ lase e yɛrɛ ma bon maintenant n'i nana o fana lajɛ so dɔw bɛ yen ji bɛ don ka se hali prisew ma hali interrupteurs ma compteur tɛ sauter bon ni ko sera o yɔrɔ ma o tiɲɛni de ka bon parce que ni san mɛna déjà que ji ye donni daminɛ o kan hakili bɛ jigin fɛn fɔlɔ min na o ye ka taa compteur sauter ye bon ni compteur ma sauter a yɛrɛ ma ça veut dire que partie différentielle min bɛ compteur la o tɛ k'a ka baara kɛ mais n'o tɛ k'a ka baara kɛ société min ye disjoncteur d'i ma olu de bɛ se k'o falen parce que mɔgɔ wɛrɛ yamaruyalen tɛ k'i bolo don compteur la ni olu ka yamaruya tɛ donc a bɛ ɲini fɛ i ka segin ka s'olu ma u kana ka na compteur in lajɛ problème bɛ sɔrɔ a disjoncteur différentiel la u k'o dépanner ka bɔ yen ou bien a ka falen o de bɛ ɲini mɔgɔw fɛ nin waati ninnu na ka caya kosɛbɛ bɛɛ k'i hakili to a la parce que ji ni courant kɔni o tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye quoi a bɛ mɔgɔ la siran dɔɔni. ne tun ye Garaba Jalo ye jagolibɔ min ka baara ɲɛsinbɛ kuranko yɛrɛ kɛrɛnnenya yakubali ma ni y'a sɔrɔ association ye minnu ka baara ɲɛsinbɛ kuran yɛrɛ o baara o sabatili ma a fɔra cogo min na o ɲɛma dɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a to nin ladilikan minnu dira ma ala ka mɛn kilo d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. ayiwa an karamɔgɔ an ka jamana kɔ kunnafoniw bɛ taa n'a ye Eritrikaw fɛ yen bi sɔgɔmada in na a yirala k'a fɔ min ye Somali jamanakuntigi ni ale yɛrɛ tɔgɔ ko Hassan Sheikh Mohamud ka fara Egypte jamanakuntigi Abdel Fattah al-Sisi ko olu kɔni bɛ tilefilɛ tagama na Eritre ale jamana kɔnɔna la yirala k'a fɔ k'u taakun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko min kɔni ye furugufuruguba kɔni ko o kɔni bɛ Ethiopie jamana ale ni Somali jamana cɛ nin waati na o tuma k'u taakun ye walasa ka se ka taa sigikafɔ kɛ walasa min kɔni ni furugufurugu ye a bɛ se ka dansira la cogo min na. Ganakaw fɛ yen a yirala k'a fɔ araba don min Gana lakanabaw k'u yɛrɛ dama kɔni ko olu kɔni masara ka sɔkɛ t'a la dɛ fɔ cogo wɛrɛ la ko olu kɔni bilara ɲɔgɔn na lakanabaw min ye polisilakaw ye ka fara douanier-lakaw kan ko olu de kɛrila ɲɔgɔn na baw ko a na kɛ minɛn dɔw kɔni sɔrɔla minɛn min ni o tun tɛ minɛn sababa ye o tuma ɲɔgɔnfɔnbaliya kɔni a nana don ni ɲɔgɔn cɛ ko a kɔni kɛra ba dɛbɛ bɔlen u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la nin waati na sa ko min kɔni ye lakanaba wɔɔrɔ ye n'an b'a fɔ o ma ko armée ko olu ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka don ni maa ninnu ɲɔgɔn cɛ ka se ka basigi ko na Gana ale kɔnɔna la n'an bɔra Marocains fɛ yen min kɔni ye Maroc lakanabaw ye n'o polisilakaw olu fana wulikajɔ kɛ ni ka drogue feerelaba dɔ ni maa lakodɔnnen don kosɛbɛ Maroc ale jamana kɔnɔna la min yɛrɛ tɔgɔ ko Lakrara ko a kɔni kun ɲamatunnen kun don bawo ko ɲininiw a tun bɛ ka ɲini kosɛbɛ k'an bɛ don min na ko bi ko tɛgɛ kɔni dara kan dɛ ko ni maa kofɔlen ye ko a ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ min ye ɲɛnamafɛnw ye ni ka se k'o ta ka don n'o ye Maroc ale jamana kɔnɔna la waati na ko a b'i bolo la Nigériakaw fɛ yen min kɔni ye Canada ale jamanaden dɔ ye ni ale musolaka don ko ale fana ko tɛgɛ dara ka Nigeria lakanabaw fɛ u ka pangu jigi kana kan ni ma ko fɔlen ye ko min kɔni ye ɲɛnamafɛn ye n'o ye drogue ye ko o kilo 35 ani buruburu ko o de kɔni sɔrɔla bolo dɛ nin waati na makofɔlen yɛrɛ ko a tɔgɔ Adriana Mujua ko sisan tɛ tɛmɛ san 41 kan ko a bɛ lakanabaw bolo nin waati na walasa sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na k'a da kan n'i y'a ta k'a lajɛ ko a na kɛ a kelen tigɛ nin baara in kɛ n'an bɔra yen Angolakaw fɛ yen min ye Angola jamana kɔnɔna ko Laginɛ jamanaden maa saba bɔɲɔgɔn ko tɛgɛ kɔni da olu ka kabini septembre kɔnɔna la ni makofɔlen ninnu ko min kɔni jama ye ale kara 700 ani buruburu ko o kɔni sɔrɔla o bolo dɛ o tuma ko o kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛ nin waati na k'a dɔn ka fɔ u ye nin sɔrɔ yɔrɔ jumɛn walima u y'a sɔrɔ cogo di fɔcogo wɛrɛ la u ni jɔn bɛnbakan de don ko nin waati na ko o sɛgɛsɛgɛli kɔni u b'o bunna ko ka an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana kɔ kan nin la kumaba dɔ bi sɔgɔmada in na an tɛ Mohamed Samakɛ kunnafoni ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala ka basi barabara ni ka sabati k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ ala ka basi barabara sabati a k'an bɛn ntɛnɛn don